Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Embalmo mbaw bila jere fo fori temino ko fa alhamdulillah mba foni kibara dumay masjid Razaq yorola anyibe ni groupe mina tanno groupe pro do nambal mardo nana damma fi sabilillah balma mina ta don nana kana groupe ndama ka to kana fo kala se jama bela jere ma o keni teleflina groupe mbambulo no problème fitnu do kumbala to ka problème do déclarer fo don do kera darsure maseka ke prantike ni groupe ko bolo ni balma nana kana ni groupe ndama bani la fa ala ka sara ka e janatu dossier ya bona fulo mina la kana fulo barka ala ka sembla no la min ka chana baraka indo ka teme ay mumbo ala ka dusu ngala sidama anga baraw bela jidenka usara ka nya jannatul firdausi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.